mɔgɔw ka se k'u hakililaw di k'a sɔrɔ gɛlɛya ma bɔ a la, kunnafonidilaw ka se k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔ. Donc o de kama depuis waati damadɔ an bɛ ka jateminɛ dɔw kɛ kunnafoni sira fɛ ani hakililadiliw sira fɛ ko dɔw bɛ ka kɛ olu tɛ taa sariya taabolo fan fila don. Ko kelen ye mun ye, dɔw bɛ yen u bɛ mɔgɔw nɛni bɔlɔlɔ siraw kan, donc o tɛ hakɛko ye, o tɛ sariya kɔnɔ, o man ka kɛ. O mɔgɔ sugu n'olu minɛna olu kan ka kiiri. I n'a fɔ côté filanan ye min ye, o ye dɔw b'u hakilila di k'a sɔrɔ nɛnini t'a la, dɔgɔyali t'a la, mais u ka baara taabolo kɔnɔ b'u ka hakilila di, u bɛ kunnafoniw di. Donc olu fana u kan ka to yen u k'u ka baara kɛ parce que sariya sɔsɔ t'o kɔnɔ. Donc an ka welewele da in a kɔrɔ de ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ani jamana kuntigiw olu bɛ yen bɛɛ de kama. Olu de kan ka wuli k'u jɔ pour que k'a sabati jamana kɔnɔ, pour que k'a kɔlɔsi jamana kɔnɔ, pour que minnu b'a kɛ sariya kɔnɔ olu ka se k'u kɛ nɔgɔya kɔnɔ, et minnu fana tɛ sariya kɔnɔ pour que ka kangarimada k'olu ye, n'u donna mɔgɔ minnu gasi la olu fana bɛ se ka plainte porter u contre la. Nin bɛ kɛ wagati min na an y'a ye k'a fɔ kunnafonidiso Joliba TV ale datugura kalo 2. Waati kelen fana ya gɛlɛya caman bɛ yen walima kuma suguya dɔw bɛ diinɛ ni ɲɔgɔn cɛ, mun ye wale mɔgɔw tɛ mun ye ka caya. Aw hakilila ye mun de ye nin ko in na? Aw bɛ kan ka mun de kɛ yaasa jamana ani ni mɔgɔ minnu fana bɛ yen bɛɛ ka se k'i ka hakɛw lafasa sariya kɔnɔ ka sɔrɔ bi ma kɛ mɔgɔ si kan. Joliba TV ka lahala ani dɔw bɔra bɔlɔlɔ sira kan ka diinɛ dɔ dɔgɔya n'o ye an b'a dɔn a ko sugu a bɛ se ka taa ni jamana ye yɔrɔ min. N'an ye misali ta i n'a fɔ Rwanda jamana, radio dɔw tun bɛ yen olu tun bɛ kumaw fɔ minnu bɛ jamanadenw su ka bila ɲɔgɔn na, minnu bɛ mɔgɔw dusu kami kami. Donc o taara wolo min na Ala ka Mali kisi o ma. Bon min ye Joliba TV ta ye, liberté de presse ko kuma de sɔnni Musa Tarawele ka fanga ka bi fɔra ma ko dictature, a nana gɛlɛyaba de kɔnɔ. Donc o yɛrɛ kumaw tun ka jugu ni Joliba TV kuma min fɔra o kɔnɔna na. Donc 21e siècle, donc liberté de presse ani liberté d'expression olu ye hakɛw ye minnu bonyanen don kosɛbɛ diɲɛ kɔnɔ, diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ. A kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko journaliste ou bien n'i b'i hakilila di ko i k'i sago fɔ, i ka mɔgɔw nɛni, i ka mɔgɔw dɔgɔya, olu fana ye wale ye minnu bɛ sariya sɔsɔ. Mais n'i b'i ka hakilila di k'a sɔrɔ a ma kɛ nɛnini ye, k'a sɔrɔ a ma kɛ ni mɔgɔ dɔgɔya ye, donc constitution fana n'o ye sariya sunba ye o bɛ o daga. Mɔgɔ si man ka jɛn n'a ye k'a fɔ danga kari liberté d'expression na ani liberté de presse la. Parce que ni dankarilo la, non seulement parce que ni mɔgɔ kɛra ko i tulo diyaɲɛ kuma dɔrɔn de bɛ f'i ye, i yɛrɛ b'a dɔn minnu b'a fɔ u dɔnnen don jamana kɔnɔ yɛlɛma yɛlɛma na, donc u bɛ hakilila min di c'est pour que ka i tulo nisɔndiya kuma dɔrɔn fɔ, kan wɛrɛw lamɛn, o b'a to i ka jamana mara bɛ nɔgɔya i bolo.